Anga foli be ala bebagaw bɛɛ lajɛlen ye. Anga bisimila anga bi alamisa décembre kalo tile 19 san 2024 jɛmukan kɔnɔ ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni kumabaw filɛ nin ye ninnu ye. Mali fanga ɲɛmɔgɔ général Assimi Goïta ye Bamakɔ sirabaw a n'a furuba kɛnɛba caman tɔgɔw yɛlɛma a lakodɔnyani gafe n'a bɛ wele ko décret bɔra décembre kalo tile 13 waati san 2024 waati la Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselilikɛla ye jamanaden dɔw ka hakilinaw ta a kan. Burkina Faso jamana kan Faransi jamanaden 4 minnu tun ɲagira ne jamana gundo suɲɛliw ye ne u tun minɛlen bɛ Wagadugu labilala ka labilali masɔrɔla Maroc jamana ka kumaɲɔgɔnyaw kan Georges Atino bena a kunnafoni di an ma jɛmukan kɔnɔna la. L'Amérique jamana kan yan nɔ Cour suprême kan ka i kan di kalo kura nata la furuba sariya dɔ kan min bɛ se ka kɛ sababu ye ka dansigi kɛ TikTok ka baaraw la l'Amérique jamana kan foni ka sɔrɔ a bɛ bɔ cakɛdaba min na n'o ye a bolo jigin a ye kiiritigɛlaw bena lajɛ ne ka sɔrɔ a bɛ l'Amérique sariya min bɛ wele ko premier amendement sɔsɔ ka dansigi kɛ kannabilaw la. A y'aw bisimila ko kura an ka kɛnɛ kɔnɔ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mali fanga ɲɛmɔgɔ général Assimi Goïta ye Bamakɔ sirabaw ni a furuba kɛnɛbaw caman tɔgɔw yɛlɛma. Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselilikɛla ye jamanaden dɔw ka hakilinaw ta kan an k'a lamɛn. An bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'o ye siraba min bɛ bɔ Tour d'Afrique la ni ka na Yirimajɔ viaduc la o fana ni tɔgɔ yɛlɛmana ni ka a tɔgɔ da ala ma ɲinɛ Amadu Tumani Ture la Mali jamana kuntigi kɔrɔ ni ka o tɔgɔ da o la o fana ni tɛmɛna ka bɔ yen nɔ yɛlɛma dolen don ni waati in na sirabakana caman tɔgɔw la nka ni waati in na malidenw dɔw y'a yirana k'a fɔ ko fɛn min don ko a ka ɲi ko sabula ko a bɛ yɛrɛ ko kofɔ a bɛ fana ni waliɲuman dɔn a bɛ o fana ni kofɔ. Parce que an ka président kɔrɔ don la ni bɛ se ka to an bɛ se ka t'u la quoi. Bon finalement siraba in kɔni dilanlen anw lafiyara. A tɛ kɔni ale de y'a dilan pour que an ka se ka lafiya. Donc a tɔgɔ dalen a la e yɛrɛ bolo? Bon ne yɛrɛ bolo o tɛ baasi ye parce que ale de y'a dilan a fɛn bɛɛ b'a la ale de y'a sɛgɛn ka pour que a ka se ka malidenw ka se ka lafiya ne yɛrɛ ka jate la. Fɛn fɛn mun bɛ se ka bila ɲɛ a ka di an ye mais fɛn fɛn mun bɛ se ka bila an kɔ an t'a fɛ donc il n'o ka travailler o ka baara kɛ dɔrɔn an bɛ o de fɛ quoi. N'o y'a bɔ français la o y'a kɛ africain la malien kɔni a ɲɛna voilà. Yɛlɛma min dolen filɛ nin ye an ka sirabakana tɔgɔw la hali n'a sɔrɔ a jɛla maliden dɔw ye dɔw filɛ nin y'a yirana k'a fɔ ko sirabakana dɔw bɛ yen nɔ minnu tɔgɔ tun man tɛ ka falen n'a dalen don nanzaraw la k'a sababu kɛ olu ka wulikajɔw ye ka ɲɛsin Mali jamana ma. Non a kuma olu tɔgɔ bɔ yen parce que o ye ɲuman de kɛ wa awɔ. Dɔw bɔra a kun tɔgɔ kun man tɛ ka bɔ. A kun tɔgɔ kuma o ye ayi awɔ. An k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na yɛlɛma dolen don an ka sirabakana 25 de la minnu tɔgɔ dala Mali maa falenbaw la yaasa ka bonyamasegin k'u ma ani fana ni ka nin kura fiyɛ jamanadenw yɛrɛ ka jɛ ka fɔ o danbe la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Foire agricole de Sikaso Fasco sɛnɛkɛlaw ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔgɔ sigilen bɛ nin waati in na Sikaso kabini décembre kalo tile 14 san 2024 na Awa Banba VOA Banbara ka laselilikɛla bɛ kuma a kan. Ni suguba kɛnɛ min bɛ sigi Sikaso n'an ka ma ko foire agricole de Sikaso Fasco ale ye kɛnɛ ye min ye feere kɛnɛ don a bɛ sigi Sikaso san 2 o san 2 kun ye waasa ka se ka an ka sɛnɛfɛnw k'olu don da la ani ka se ka sanni feerew nɔgɔya. Bakari Jara ale ye ni sugu ko labɛnbaw ka ɲɛmaa ye. Laɲini min b'an bolo o ye a fɔlɔ Sikaso sɛnɛfɛnw ka sidɔn k'u lakodɔn yan ta thème o ye sɛnɛ kɛcogo ɲuman n'u b'o ma ko sɛnɛ hɔrɔn o bɛ se ka kɛ fɛn basigilen ye an fɛ cogo min na a ka kɛ sababu ye hɛrɛ ka sɔrɔ baara ka sɔrɔ denmisɛnninw ka basigi commerçants bɛ Tɔnbukutu Gao Kidal Kayi Kulikoro fɛn o fɛn n'a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mako bɛ sɛnɛfɛn min na i ka n'a ɲini anw fɛ yan commerçants k'a ɲini anw fɛ yan ka feere kɔnɔ. Kama sɔrɔ Sikaso ye sɛnɛkɛduguba ye Mali kɔnɔ nka ka kɛɲɛ ni bayɛlɛmalikɛminɛnw sɔrɔ tanya ye. Sikaso sɛnɛfɛn caman de bɛ tiɲɛ walima a caman bɛ di dasu la. Nin sugu fiyɛba in kɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka dɔbɔ o gɛlɛya la sɛnɛkɛlaw fan fɛ. Abdul Karim Dambele ale ye sɛnɛkɛla ye Sikaso.
sɛnɛfɛn minnu bɛ Sikaso yan laɲiniw bɔra kan k'a fɔ tuma dɔ a bɛ bɔ ka caya a t'a tigiw nafa ka na ye minnu b'a ta ka taa n'a ye ka taa feere olu de ka nafa ka bon n'a ye sikɛbagaw ta ye donc an y'o laɲiniw kɛ conseil régional ka sigi kɔnɔ ko ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min b'a to Sikaso sɛnɛfɛn a bɛ kodɔn bɛgɛmadɔw ni mɔnikɛlaw bɛɛ ka se ka balo u ka baara la. Ni sugu fiyɛba in kɛnɛ kan a bɛ taa feerekɛyɔrɔ 60 ani kɔ la minnu dayɛlɛla n'o ɲɛsinnen bɛ an ka sɛnɛfɛnw ma ani sɛnɛkɛ mansinw ale ni an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛmalenw ma. Uruki Jasana ale ye bayɛlɛmakɛ muso ye Sikaso. Ni foire in ye fɛnba de anw fɛ parce que foire in bɛ kɛ sababu ye an bɛ ko ladɔn mɔgɔ minnu bɛ na foire la u b'an ka produits ye ani u b'a san u b'a consommer donc a bɛ kɛ sababu ye an bɛ ko ladɔn ani a bɛ kɛ sababu ye fana anw yɛrɛ min ye bayɛlɛmalikɛlaw ye baarakɛ ɲɔgɔn an fana bɛ ɲɔgɔn ko ladɔn. Nin kɛnɛ ye ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔba ye feere hukumu kɔnɔna la Sikaso. Jɛnɛbu Traore ale ye filɛlikɛla ye. Tiɲɛ na n nana foire kɛyɔrɔ la n ka jateminɛ y'a jira k'a fɔ ko Sikaso sɛnɛkɛfɛnw olu de ka ca foire kɛyɔrɔ in na wa a da ka nɔgɔn o ye ko ɲɛnamaba de ye Sikaso ma a ka ɲi Sikaso ka daɲɛ ma. Sikaso sɛnɛ ɲɛmaw olu ma to kɔ ni sugu fiyɛba in kɛnɛ kɔnɔna la. Sibiri Sanogo ale bɛ baara kɛ sɛnɛ suba la Sikaso. Foire in kɛra fɛn ye pour que ka se k'an ka sɛnɛfɛnw dɔɔni an bolo sanni feere fanfɛla ka se ka sɛnɛkɛfɛnw fana dɔn donc an ka laɲini fana ye ka kɛ ole kɛ foire in ka tɔgɔ kɛ san fila a ka k'an bolo yan san o san a ka k'an fɛ yan nɔ Sikaso. Sikaso sɛnɛkɛlaw ka fɔ la ko Sikaso sugu falen don sɛnɛfɛnw de la ko fɛn min bɛ se k'o gɛlɛya ban k'o ye bayɛlɛmali. Musa Kone ale ye sɛnɛkɛla ye Sikaso. Bayɛlɛmani nafa ka bon kosɛbɛ sɛnɛkɛla bolo ka da kan n'i y'a jateminɛ Sikaso mara in kɔnɔ bi sɛnɛfɛn a nafa ka dɔgɔ kosɛbɛ sɛnɛkɛla kan a kɛbaga ka ca i b'a sɔrɔ woson kilo bɛ na waati dɔw la sɛnɛkɛla yɛrɛ bolo dɔrɔmɛ 3 sɛnɛkɛla fana ta bɛ k'a bolo i b'a sɔrɔ a t'a dɔn a bɛ taga cogo min na donc o ye gɛlɛya ye bayɛlɛmali bɛ min nɔgɔya. Sikaso komini ɲɛmaw olu bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na walasa nin gɛlɛya min bɛ sɛnɛkɛlaw kan bɛ se ka ban cogo min na. Umar Goita ale ye maire ka kankɔrɔsigi ye Sikaso mairie-ba kɔnɔ. Sikaso a bɛ wagati bɔ an bɛ an ka fɛnkɛnɛw bayɛlɛmali an y'a kɛ priorité ye ka a sababu kɛ a b'an ka PDCL kɔnɔ. Ayiwa fɛnɛ PDCL kɔfɛ an ni dɛmɛbagajɛkulu caman bɛ kuma ɲɔgɔnya la an ko min ye an ka priorité fɛnɛ ye o ye ka se ka an ka fɛnkɛnɛw bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan ka se k'a dun an yɛrɛ fɛ yan. Hakilina jiginna nin sugu fiyɛba in kɛnɛ bɛ sigi Sikaso san 2 o san 2 ɲinata san 2024 n'o tun y'a ta ko 6nan ye ale daminɛna décembre kalo tile 14 n'a bɛ taa kuncɛ décembre kalo tile 19 nata la. Awa Bamba VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ Faransi jamanaden 4 minnu tun ɲangira ne jamana gundow suɲɛli ye ne u tun minɛlen bɛ Wagadugu labila la a yirala k'a fɔ k'u ka labilali ninnu sɔrɔla Marɔku jamana ka kumaɲɔgɔnyaw o kan an ka Georges Atino lamɛn a la. Faransi marabaw fɛ ni cɛ 4 ninnu olu ye Faransi ka foroba baarakɛlaw de ye nka Burkina Faso fɛ ayi abada ninnu ye gundola sɔrasiw de ye minnu nana kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ k'u ɲɛɲini Burkina Faso kan nka u minɛli Burkina Faso fɛ décembre kalo tile fɔlɔ san 2023 o nana Burkina Faso ani Faransi cɛ kɛlɛyali tamasiyɛn wɛrɛ jira o gɛlɛya mun bɛ Burkina Faso ani Faransi cɛ 4 ninnu ka bilaliko la o jɔrɔntɔ funina Maroc fɛ Faransi jamana ɲɛma yɛrɛ ale y'i kanbɔ ka Maroc masakɛ fo ko sabula ko ayi i banba fo kana kɛ ni cɛ 4 ninnu olu ka se ka labila ka bɔ Wagadugu ka taga Faransi jamana kan. Faransi yɛrɛ ka lasigiden so min bɛ Burkina Faso ɲaminɛlen tɛ lasigiden Luc Alland fɛ sabula Burkina Faso marabaw tun ye a laɲini k'o cɛ gɛn ka bɔ jamana kɔnɔna la. Ka faro kan Burkina Faso tun ye a latigɛ fana ka Faransi lasigiden so ka kankɔrɔsigi 2 politique ko ta sira fɛ k'olu gɛn ka bɔ Burkina Faso kɔnɔna la sabula k'u tun b'a la ka wale kɛ mun ni Burkina Faso taabolo olu tɛ bɛn. An bɛ taa laginɛkaw fɛ yen nɔ arabadon na Guinée kiri ye ministre kɔrɔ ɲangi ka a bila san 5 kaso ɲɔgɔnna la ka sabu kɛ ko a ye yuruku-yuruku kɛ forobafɛnw caman kan. Ayiwa Mohamed Diané ale tun ye lakana ministre ye jamanakuntigi kɔrɔ Alpha Condé ka fanga ka bɔ san 2015 la ka taa se san 2021 waatiw ma. Kiirikɛlaw ye tɛgɛda kɛ a ka nafolomafɛnw fɛn fɛn min b'a tɔgɔ la a n'a ka sow o kan minnu bɛɛ bɛ Diané tɔgɔ la Conakry ani Kankan. Nin y'an selen ye an ka kunnafoni kunfɔlɔ
laban waatiw ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na sisan ka na jɛmukan in tɔ laseli kɛ aw ye a k'an bɛn sɔɔni. ani yantuma an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ani Sahel jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la barisabu u ko kɛrɛnkɛrɛnyana janvier kalo o tile 29 o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka farafina tilebiyanfan kulu la nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali Burkina ni Niger u y'a yira k'a fɔ ni olu sen bɔlen pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ nka n'o bɔra n'o ye juillet kalo san 2025 la o kɔrɔ y'a banna pewu nka aw yɛrɛ fɛ nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin ayiwa a tɔ bɛna kɛ jumɛn aw yɛrɛ hakilina ye o la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la n'o ye décembre kalo o tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na ayiwa a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan n balimaw nin kana hɔ kɔ dɛ jamana ko don. an bɛ taa sisan RDC Congo démocratique jamana kan ayiwa jirala k'a fɔ ka dugu min bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ko Ngoma o kunnafoni sɛnsɛnkɛlaw dɔw ye bɛ kan ka kunnafoni minnu bɛ fɔla kɛnɛya labila kɛnɛya taabolow kan ayiwa n'a a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ fɛnɛ ayiwa ni kɔlɔlɔbaw b'a la kosɛbɛ Mariam Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. ni kunnafonidilan ninnu n'u bɛ baara kɛ Ngoma dugu la RD Congo jamana na u cɛsirilen don nin waati in na kunnafoni kɔlɔnw carili kɛlɛli la banaw ani kɛlɛw kan Ngoma ye mara min ye kɛlɛw ni banaw ka ca mɔgɔw kan o kama cakɛda min bɛ kɔlɔsiliw kɛ kunnafoni kɔlɔnw carili kan n'a tɔgɔ Eleza Fac y'a jira ko feerew bɛ ka kɛ walasa ka kunnafoni kɔlɔnw carili kɛlɛ ale ni Kataliko ye cakɛda in mɔgɔ dɔ ye k'u ka kunnafoni kɔlɔnw carili kɛlɛli baara in fanba bɛ ɲɛsin kɛnɛyakow de kan walasa fasodenw bɛ se ka dannaya sɔrɔ u ka kunnafoni di baara in kan. Aujourd'hui, il y a des rumeurs qui circulent sur l'Mpox. Ŋunumunu kumaw bɛ fɔ sɔgɔsɔgɔninjɛ bana kan misali la a bɛ ka fɔ ka ɲasi banakunbɛli fura min sɔrɔla n'o ye vaccin ye k'o kɛkun ye de ka Congo jamanadenw bɛɛ de faga wa an ɲabɔ o ŋunumunu kumaw na kunnafonidisow la n'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye bana in kɛlɛli la kabini san 2021 kunnafonidilaw 25 minnu bɛ Eleza Fac baarada la i n'a fɔ Joël Alimasi Kitambala k'u bɛ jamanadenw ladɔnniya kɔlɔlɔw minnu bɛ kunnafoni kɔlɔnw carili la ka ɲasi jamanadenw ma. À chaque fois qu'il y a une publication, walasa ka kunnafoni kɔlɔnw sɛgɛsɛgɛ an bɛ commencer nkɔlɔmaw de ta o kunnafoniw kɔnɔ walasa ka dɔn a carila yɔrɔ minnu na k'u dɔn n'o kɛra waati min fact checker mɔgɔw bɛna ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ ka ɲasi baarada min ye kunnafoni in cari. Eleza Fac barada b'a ka kunnafoniw di a ka bɔlɔlɔsira fɛ réseaux sociaux kan ani arajow la walasa internet tɛ mɔgɔ minnu fɛ u ka se k'u lamɛn k'aw ladɔnniya kunnafoni kɔlɔnw fanba bɛ sɔrɔ banaw de kan i n'a fɔ sɔgɔsɔgɔninjɛ Joalen Kazimoto ye kunnafonidila ye a delila ka laseliw dɔ kɛ kunnafoni kɔlɔnw carili kan coronavirus bana waati la. À Kinshasa, la ville où j'habite, Kinshasa dugu la ne sigilen bɛ yan ne y'a dɔn mɔgɔ caman siranna ka sen don coronavirus bana kɛlɛli la bawo mɔgɔw ma da bana in na minnu yɛrɛ ma da bana in na n'u ka ca u bɛ Kinshasa n'a dafe duguw la. s'y trouve dans le périphérique. Daniel Makeke ye ɲɛma dɔ ye Eleza Fac la k'a hakili la
nin cɛsiriw ye feerew nafamaw ye walasa kunnafoni kolonw carili ka dabila. Nous sommes en collaboration avec certaines radios communautaires. Radio be kunnafoniw di walasa ka mɔgɔw ladɔnniya tiɲɛ kan banaw ni furakɛliw cogow kan jango min bɛ komi sɔgɔsɔgɔninjɛ wa ni kunnafoniw dira tacogo la a bɛ se ka kɛ sababu ye minnu internet t'u fɛ k'u dɛmɛ ka kunnafoniw ɲumanw sɔrɔ banaw kan an ka baara in kosɔn. Par exemple du mpox ou l'origine du mpox. Daniel Makike ko Elisa Fak cakɛda bɛ ka cɛsiriba de kɛ kunnafoni kolonw carili kɛlɛli la n'u bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ juguba ye ka ɲɛsin jamanadenw ma. A y'a faamuya k'a fɔ nin tun ye Nama Jara ka sɛgɛsɛgɛlikanw de ye awa ka tɛmɛ ne kunnafoni an b'an senmafa ka na l'Amérique jamana la yan ka Cour suprême ka kan ka lamɛnli kɛ kalo kura nata la sariya sen bilalen sen kan ka TikTok bɔlɔlɔ siraw datugu l'Amérique jamana kan fo ni ka sɔrɔ a bɛ balani cakɛdaba min na ayiwa n'o u ma a feere kiirikɛlaw ye laseliw kɛ arabadon na k'u bɛ lamɛnliw kɛ janvier kalo tile 15 nataw la ka sariya sen ka min bɛ sɔsɔli kɛ kanabila la l'Amérique yan nɔ kan a sariya sen bɛ TikTok ka baarabila l'Amérique jamana kan danatigɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 19 ɲɔgɔnna ye san 2025 waati la fanga bɛ kiiritigɛlaw bolo ka sariya sen nin kɔkari fana ne ka TikTok datuguli bali l'Amérique jamana kɔnɔna la yan halisa an bɛ to l'Amérique jamana kan a yirala k'a fɔ ko l'Amérique jamanakuntigi Donald Trump ye ta don forobamugu la a banna wasadenw kulu filaw ka danatigɛliw ma ka kɛɲɛ ni foroba diginɛ o danatigɛliw ye ayiwa ni laseli ninnu kɛra k'a fɔ ko a ye ka ja kojuguba a y'a yira k'a fɔ ko nin ye kojuguba de ye démocratiw bolo Mariam Traoré. Ameriki nafolobatigi min ye miliardɛri ye n'a bɛ wele ko Elon Musk ye a ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni sariya sen dɔw tali ye min kɔkɔrɔma donna kosɛbɛ républicainw ka wasadenw fɛ k'u cɛda a ka hakilinaw la. Kunnafoni laseli min kɛra jamanatigi kura sugandilen fɛ Trump ani ka fara a yɛrɛ ka dankan kan n'o ye G20 ye ko walasa ko ka se ka nin hakilina ninnu bɛɛ lajɛlen sariya senw na jɔ kɛra ni kunnafoni gɛlɛn dɔ labilali ye min latɛmɛna bɔlɔlɔsiraw fɛ Elon Musk fɛ a y'a cɛda ka jalaki bin min bɛ tali kɛ Ameriki jamana ka san sɔrɔ n'o ye budget ye sariya sen minnu tara o kun kan k'o nafolo hakɛ ka ca a ye ni sariya sen faga Musk ye nin sɛbɛn X ka bɔlɔlɔsira kan a ka nin sɛbɛnni laseli sen fɛ ye a bolongɔni sin bɛnkan min tun sigilen don sen kan ka kɛɲɛ ni Ameriki jamana ka sɔrɔ nafoloko o taabolow ye ko min bagabagalikanw kunnafoniw lasɔrɔla jamanatigi Trump fɛ a kelen kɔfɛ ka bataki in lase a ka ni bataki kunnafoni laseli sen fɛ min kɛra ni jamanatigi dankan 25 ani jamanatigi yɛrɛ Trump ka laseliw ye ka taa républicainw ka tɔndenw ma kan ka kɛ ni kumaɲɔgɔnya sira kuraw dayɛlɛli ye wasabulon kɔnɔ min fɛɛrɛw sɔrɔli bɛna kɛ i n'a fɔ janfa an ka jamana ma a ye nin fɔ a y'a fara kan fɛnɛ ko juru minnu dara Ameriki jamana kɔ kan jamanatigi Joe Biden ka fanga waati ko jamanatigi Biden n'a ka jamana fanga ye nin ko in taabolo la gosi kosɛbɛ ko min bɛna sɔn ka kɛ ni Ameriki jamana ka forobacaw datuguli ye républicainw ka yan k'u senbɔ politiki la ka kɛ ni bɛnkan ɲinini siraw ye nɔtɛ u bɛna Ameriki jamanadenw bila gɛlɛya kɔnɔ minnu bɛ ka baara kɛ kolojija kan ani fɛnɛ ka basigibaliya la na jamana kɔnɔna la nin kɛra Karine Jean-Pierre ka laseli ye ale min ye Ameriki masayaso Maison Blanche u ka kunnafoni di so baarakɛla dɔ ye halisa an bɛ to l'Amérique jamana kan yan nɔ u ka dɛmɛw jamana kɔ kan a bɛ di jɔnni de ma olu ye ɲininkali gɛlɛnbaw ye nin waati in na Trump ka fanga bɛ ka labɛn ka bolo don fanga baaraw la waati minnu na Veronica Balderas Iglesias VOA ka laselikɛla ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan Modibo Keita bɛ a mana bɔ an ye bamanankan na an k'a lamɛn. États-Unis jamana bɛ dɛmɛ min lase jamana kɔkanna ma o ka bon kosɛbɛ ni jamana tɔw ta ye diɲɛ kɔnɔ furakɛli minɛnw dili Inde jamana ma balo dili minnu bɛ kɛ Gaza san 2022 o sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ye min bɔ o bɛ t'i kun jɔ fo dollar wari miliyari 70 la sigiyɔrɔma 100 o 100 o jɔyɔrɔ ye kelen ye budget fédéral la min ni o ɲɛsinnen bɛ dɛmɛ ma kɛrɛnkɛrɛnya la sɔrɔ yiriwali hokumu kɔnɔna na bɛn ni lakana sabatili fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna sira wɛrɛw ma an t'a dɔn fɔlɔ jamana ɲɛma kura Donald Trump ale hakilina ye min ye
ye ka ɲɛsi dɛmɛko ma min bɛ kɛ ka ɲɛsi jamana kɔkanna ma ni a nana ka fanga kura daminɛ o min bɛ kɛ janvier kalo kɔnɔ nka a ka fanga tɛmɛnen kɔnɔna na Trump ye a hakilina di ka kɛ ni diɲɛ kelenya tɔnba olu ka lajɛ belebele kɛnɛ kan min kɛra san 2000 ale ni 18. We will examine what is working. An bɛna jateminɛ kɛ minnu bɛ ka baara olu kan ani minnu tɛ ka labaara ani fana jamana minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ an ka nafolo ani an ka lakana sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ an ka hakilina bɛ u dusukun na tagalen ɲɛfɛ an ka dɛmɛw bɛ kɛ ka ɲɛsin minnu bɛ an bonya ani minnu ye an teriw ye. K'a to jamana ɲɛmaya la Donald Trump a ye dɔ bɔ dɛmɛ la dɛmɛ minnu tun bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana kɔkanna ma nka kɔngɛrɛ ye a ka o hakilina ninnu dɔw sɔnbɔ u la. He made some significant reductions. Dɛmɛ min bɛ kɛ waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw kɛlɛli la a ye caman bɔ o la a ye yɛlɛma wɛrɛ don fɛn wɛrɛw la i n'a fɔ dɛmɛ min bɛ kɛ ka ɲɛsin Palestinikaw ma nka États-Unis ka dɛmɛw ni o bɛ tali kɛ a ka dɛmɛ tilennenw kan olu tora a cogoyaw la. États-Unis jamana bɛ dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin kalanko ma ka ɲɛsin cakɛda minnu yɛrɛ fana bɛ yen nɔ n'olu sigilen bɛ kɔnɔtiɲɛ kama nafolo kasa min bɛ kɛ ka olu dɛmɛ a ye dɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen na a ka fanga fɔlɔ kɔnɔna na i n'a fɔ républicains ka mara tɛmɛnenw kɔnɔna na a kɛra cogoya min na wa an sigi mɛn n'a ye a ka o waleya in kɛ kokura. Bonnie Glick ni ale ye ɲininikɛla ye jɛkulu min sigilen bɛ bɛɛjɛ fanga o lafasali kama hadamadenw ka hakɛ o lafasatɔnba min bɛ Ameriki a kɛra o ye marabaa dangan ye wa cakɛda min sigilen yɛrɛ fana bɛ Ameriki jamana kɔkanna o yiriwali kama a kɛra o yɛrɛ fana marabaa dangan ye Trump ka fanga kɔnɔna na ale a ka hakilina di Skype kan. Under the Biden administration, Biden ka fanga kɔnɔna na fɛɛrɛ dɔw sigira minnu tun bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin minnu bɛ na kɔnɔtiɲɛ waleyaw kɛ u tun bɛ dɛmɛ in sɔrɔ walasa ka se ka kalanw kɛ kɔnɔtiɲɛ cogoyaw kan. Trump ka mara fɔlɔ kɔnɔna na u ma jɛ ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin o kɛnyɛrɛye ninnu ma minnu ka baarada tun ye ka se ka kɔnɔtiɲɛ layakubaya. Trump ka maa sugandile sénateur d'État o jɔyɔrɔ la Marco Rubio ale y'a yira k'a fɔ kɔngɛrɛ tɛmɛnen min kɛra février kalo la k'a fɔ min bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ o nafa ka bon wa États-Unis kan ka k'o ɲini a ye nka Trump ka politiki ni o bɛ tali kɛ America First kan o ye waleya fɔlɔ ye. On issue after issue. Ɲiningaliw dan bɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ an bolo bɔra tiɲɛ kan wali kelen an ɲinanen don Amerikɛnw mago bɛ min na don o don ani baarakɛlaw wa an kɛn bɛ ka fɛn dɔ walima maa dɔ o bila fɛnw bɛɛ lajɛlen sanfɛ kokura. Madame Glick ale y'a yira k'a fɔ Trump ka fanga kura kɔnɔna na u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ Ameriki jamana kɔnɔdenw olu bɛ nafolo min bɔ k'a don jamana na o bɛ taa fan min fɛ. I suspect that there will be an... Nsomenen do ala k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛna kɛ USAID ni ale ye diɲɛ kelenya tɔnba o ka dɛmɛ soba ye olu ka baara taabolo olu kan kɛrɛnkɛrɛnya la jamana 100 diɲɛ kɔnɔna na jamanaw diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. A kun ye de États-Unis bɛ se ka jamana camanw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnya la minnu bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ a ka jamana kɔnɔdenw yɔrɔ a y'o fara a ka fɔtaw kan. Sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lajɛ Saka Tarawele bolo. Sibiri décembre kalo tile 14 san 2024 Stade Modibo Keita piscine na Bamako compétition populaire ɲɔgɔn dan belebele nɔni bunagun kan nɔni kɛla mɔgɔ 120 de y'u niyɔrɔ t'a la cɛ 89 muso 39 Mamadou Fofana ale de cɛw ka jɔnjɔn ta nisɔndiyako belebele a fan fɛ protection civile nɔni kɛla don an ka lamɛn. Bɛɛ bɛ n ye bɛɛ bɛ n dɔn mɔgɔ bɛ kule ni tɔgɔ ye o bɛɛ nisɔndiya dɔ ye ne ma et puis mɔgɔ min bɛ na n lajɛ o bɛ n ye natation na o b'a bɔn kuma bɛɛ samedi ni compétition bɛ n ka kɛnɛ bon n bɛ profiter k'a fɔ ɲɛna natation y'an ka fura fɔlɔfɔlɔ de ye bon n'an bɛ natation kɛ a ma se an ka taa dɔgɔtɔrɔso la déjà c'est l'un des sports les plus complets a bɛ farikolo bɛɛ travailler bon n'a ala ma baasi kɛ kɔni i bɛ mɛn k'a sɔrɔ i ma se dɔgɔtɔrɔso la. Nafa bɛ nɔni na. Nafaba de bɛ nɔni na parce que n'i y'an ka jamana yɛrɛ situation ta k'a lajɛ an ka inondation ni fɛn min kɛla kɔsannin na bon natation nafa bɛ ye depuis o yɔrɔ la. Jizo caman yera. Jizo caman yela an ka communauté la surtout an ka commune min kɔnɔna la bon noyadiw kɛla mais an b'a deli ala kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ mais n'a sɔrɔ denmisɛnninw ka mɔgɔw sera ka denmisɛnninw bila ka na natation la k'o degi ji la a ka ca ala fɛ o bɛ dɔgɔya wa a ka ca ala fɛ fana a bɛ ban. Umu Sankafe ale de ye musow ka jɔnjɔn ta a b'a ka gundo fɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye entraînement kɛ très bien ka se sɔrɔ n tɔw sanfɛ parce que kɔrɔlen n kun ye deuxième de mais sisan n ye premier ye a diyara n kojugu. Nɔni yɛrɛ mun y'a diya i ye natation mun y'a diya i ye. A diyara ne parce que kɔrɔlen an bɛ don ji la an bɛ nɔni kɛ baji la ne fana y'a ye a ka di ne kojugu ne fana donna la. Ne fana donna la a diyara ne kojugu ne fana ko n b'a kɛ. Nafa dɔ bɛ nɔni yɛrɛ bolo nafa dɔ b'a la. Ne ye nafa sɔrɔ a la parce que a bɛ mɔgɔ farikolo kɛnɛya yɛrɛ a ka di ne yɛrɛ kojugu yɛrɛ ne bɛ nafa min sɔrɔ a parce que a bɛ ni kɛnɛya fɛn bɛɛ
ti bana ti o fɛn sɔrɔ a la. Est-ce que san joli la? San 18. E bɛ école la? Ɔ e mun fɔ i tɔɲɔgɔnw ɲɛna minnu bɛ école la musomaninw kɛrɛnkɛrɛn ɲɛna? Ne kɔni bɛ min fɔ n tɔɲɔgɔn ɲɛna kɔni u ka na an ka nɔni kɛ parce que a ka ɲi mɔgɔ ma kojugu i t'i sɛgɛn i n'a fɔ i bɛ entraînement tɔ la i bɛ sɛgɛn min sɔrɔ a la i t'o sɔrɔ nɔni na wa. Mali wolomasiri taba bɛ ka kan ka nɔni dege Mamadou Buhari Mali nɔni fédération ɲɛma ka fɔ la. N'i kɔrɔbayala y'a dɔn i tɛna fɔ k'i bɛna balontan kɔni kɛ a bɛ gɛlɛya i ma n'i kɔrɔbayala disuni caman bɛ i tɛ se k'a kɛ or nɔni i bɛ se k'a kɛ k'a daminɛ san 5 fo ka taa san 100 na i b'a kɛ n'a kɛdenya n'i tɛ se i bɛna dege hakili man kan ka sɔn min ma o ye ka Mali fini don k'a sɔrɔ e tɛ se nɔni na n'i y'a don na nɔni dege an kɔni y'o taamasiyɛn bi ka d'a kan club mun bɛ yen n'o ye masirifini tabaw ye a ka ca la chaque fois n'an taara compétition la olu de bɛ jɔnjɔnw ta USFAS sen b'o la polisi sen b'o la protection civile sen b'o la. Jɔnjɔn dira seba tɔw ma VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kalaseli don. Awa nin bɛna an ka bi jɛmukan kuncɛ kuruba la awa ka foli ani tanuni laseliw kɛ an ka partenaires radio partenaires n'an ka télévision partenaires ye Mali ani farafina jamanaw la awa ni tun ye Malikura jɛmukan ye min labɛnna Blanche Sanu fɛ k'a di aw ma laseliw kɛra u ye Kayatu Traoré fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. An balimaw ani yantuma an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ani Sahel jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la barisabu u ko kɛrɛnkɛrɛnyana janvier kalo o tile 29 o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka farafina tilebiyanfan kulu la nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali Burkina ni Niger u y'a yira k'a fɔ ni olu sen bɔlen ye pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ nka n'o bɔra n'o ye juillet kalo san 2025 la o kɔrɔ y'a banna pewu nka aw yɛrɛ fɛ nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin ayiwa a tɔ bɛna kɛ jumɛn aw yɛrɛ hakilina ye o la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la n'o ye décembre kalo o tile 20 nɛgɛ kanɲɛ 19 ka se 20 na ayiwa a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan n balimaw nin kana hɔ kɔ dɛ jamana ko don. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafina ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Le monde change. Les temps paraissent incertains. Et ce que l'on entend est souvent différent de ce que l'on voit. Alors nous recherchons la vérité. Quand on ne nous raconte qu'une partie de l'histoire, nous perdons confiance. En temps de crise, nos rêves, nos espoirs et nos souhaits d'un avenir meilleur dépendent d'une presse libre. À la Voix de l'Amérique,
Nous vous apportons des nouvelles que des gens prennent des risques pour voir. Nous connectons le monde